bika sigiri bilisi maliya bika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Foli ni tanuni wali imano ante san ante nyina flabaga chema ani musuma demsani makoroba mali kono mali koka foli kerena ka dia bela jelema ka foyo bismillah aka emission mandika yiri kene nala sonama niko yiri kene ba fo kene ba fo mago glan kene ni asigile inshallah emission mi ga bal ma gëna de nga fe sila gawlo njay ni bele jaak ñoo fe professeur Makasise Mouriya assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni asigile nga yiri kene ga kasoba foli kan ma fa allahumma salli ala sayyidina muhammadur rafihu darajatil wadud. Folo silambi foki wal nyumando ko fa bezigri prisi promoteur fo ani baraka la bela jali o ko fa anti nyina ma an kan mo fo mali kono ani mali ko fa kerengera na ma ngatungara ko kambu fo ko fa wal nyumando alhamdulillah nala sonama Kadaga Fulga Salman Banka, Kafo Imsho Atisoro Rossi, Niziri Priste, numéro 1 de l'actualité musulmane. Morgan Asgle, Kosoba, Ayiri Kereka, Binya Yiriminta, Mifanga Kuma Yiriminka, Ayiri Donono, Anfa, Frafna Clibi, and Fanfe, Kerangala Malano, Absaga Torobala, Kanworola, Naomi Tomi Fama, Udin Garui. Ayiri bike kungono kun garu kerangerenela afam bedere ngaru lili ka siritige safne a wuli bali yere mbi bulu mi fa nga borogo ka silali mambe to garu gilintonola ani muso ka logo sirifu siriyere ti ati toto sirla sikatala mais siri akdu e damadonde o dongo kosani na doye ne nyaninga Kesige ko siri kani dabali kani nyama sate nyama nyama siri ani dabali kesige abe kiliya dabali ala mere ani siri ani nyama parce que nyama be bon comme on y doge dozo tokoro kerefe dugu ay doge nyama ko nyero ko sobe kerefa me ko do nyamana parce que ba mum ne doni nge dozo kerefe olu bi nyama ko kalama c'est ko man ko do nawi sogo do be ni ya fa ka soro asugul lakar ko tibulo a nyama bi kele sikatala o nyama o ko fatuguni do be bi ta soro olu yere ka so bi ta soro kabila do be fe no bo olu ya o tanana yo ke o nyama ba o iletu o be bon dabali kembe na fo igasa ka famindo no ina fo ka korete ka fendo ke mu ko da korete ni dabali abe ko kili siri ani dabali ubi yogon soro fena me da farabu ni nyawochi okay siri agdu ani dabali fen fladu bo bolente siri e fendi ni armadi siri siri bi do mo aka gardiga la bi gardiga chi siri bi sega muso bali te furso siri bi sega adama de yere bali yere be examen la bi shi ba be examen kay taso siri bi sega mo bali titanye sa di mana do jibolo mana do nyo ko lo o ko bi che bola tinye soro siri bi sega commerçant bali habta ga bitigi daila wa sigi avec les journées ka mo wotna nyina ka ko mba siri boke siri bi do mo ni ga nyeta che dabali menyi ibita soro di nana sisa ye ko do kenela ama bema bita dabali do kila ka bana do bila iba o dabali bi ye ila ni tara fo fa bi ga boni fanjira o dabali bon maintenant siri agdu on ba wala arab kan ko agdu okay o agdu fana bolo fara fla de be siri la siri do be ama fo o ma ko ka mo salabu salabu fana o ka juguni siri do ni parce que siri do yi no yi soro aka chala ni bolofan bena o ni kota o chachara o siri o wala bola wala ka kadi o wala ka kadi mais siri do be na soroma o yi donner salabu kono bo dalu do fana de bu dama munu fana bi se ka chew takabola o te dalu be chebe fune so ke bet so ke allah akamena fo sasila ni te wuli ene sukoro fide ni ngala sukoro kala lo mesi awabo amabo mesi se ba fo sukoro makala ase afo sukoro makala na amabode o mabode o ngani mam ye chaman kala fana ni ya da matame to kala sukoro bo gwala de sukoro gwa donc obi to kamna siritiga furo fana bi nyogonya o to gwa allahu akbar sira siri folo ni siri kera da madina siri ka jugu fen folo muma surtout salabu yere ka jugu fen folo ma
a b'a daminɛ mɔgɔ ka garijɛgɛ la fɔlɔ k'o nakasi Allahu akbar silama laturu so 16 la ni mana b'i dɔrɔn garijɛgɛ de bɛ na ni garijɛgɛ tiɲɛna dɔrɔn ko bɛɛ bɛ tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ ni siri kɛr'i la mɔgɔ minnu yɛrɛ kan k'i dɛmɛ ka diɲɛnatigɛ la i laban bɛ bila o de la sila n'u ye siri k'i la hali ni mɔgɔ ye layidu ta i ka ɲɛnamaya kɔnɔ komi nin ko in k'i la i dɛmɛ nin ko in na a tɛ se ka kɛ sila hali ni mɔgɔ dɔ ye ta k'i bila baarakɛyɔrɔ dɔ kunna tant que n'a tigilamɔgɔ sirilen don k'a ka ko tiɲɛ ale yɛrɛ de bɛ taa manamana ko walima a y'o a bɛ taa retard walima a yɛrɛ bɛ taa yɛrɛ don kala ka fɛn dɔ la mun bɛ se k'a tigi mɔgɔ sa sila siriw bɛ siri la dabaliw bɛ dabali la juguyaw bɛ juguya la n'u y'a k'i la i ka ko bɛ kɛ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la a juguya dɔw bɛ yen nɔ lansara kelen sila ko maaw ka n'u sigi anw ye moriw de maa minnu ye dɔnnibaga ye anw de b'a bɛɛ ye a bɛɛ bɛna lakalaw ye wa dɔnnibaw de y'a bɛɛ kɛbaga ye sira dabaliw bɛ dabali la n'u ye lansara seliji ta o bɔgɔ u b'a ala tɔgɔ baara k'a ban pewu yiri dɔ bɛ yen u bɛ taa yiri ɲini n'u y'a sɔrɔ dɔrɔn u bɛ taa yiriwo la dɔrɔn ka taa sɛbɛnni don i ka lansara seliji ta bɔgɔ k'o kɛ k'a bari morikɛ ti bɔ a yɔrɔ la fiyewu a b'i jɔlen to sisan k'i susodilen to ka kɔlɔsi minɛ a b'a zuguruni k'a ala da dun ni manja moriya wurini jan hali bi a ɲɛma n'a y'a zuguru kɛ ka ban sila i b'a ye dɔrɔn tile 7 ti dafa a tigi bɛ t'i yɛrɛ don ko kun naani dɔ la ten u b'a minɛ dɔrɔn ka taa datugu kaso la mun b'a se mɔgɔ ma siri tɛ yan mun b'a se mɔgɔ ma dabali tɛ yan mun b'a se ma juguya tɛ yan sila i bɛ muso dɔ sɔrɔ gorobinɛ dɔ hali cɛ t'a ɲininka ko a tɔgɔ gansan tɛ dɛ dabali do cɛ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ n'a bɛ kanu na ɲɔgɔn fɛ kanu banna mais est-ce que a bɛ n'i to yen e ye dɔ ka wari dun ka ban ni muru dɛsɛra k'i sigi k'i d'a ma ni muru dɛsɛra k'i n'a ye y'a miiri ko moto kuraw sara ka di téléphone kuraw sara million sira ni ɲuman dɛsɛra k'i sama k'i lana a b'a ma kɛ bamananw na dɛ juguman sira côté gauche a baara qualité dɔw bɛ yen nɔ n'u y'a dabali dɔw baara k'a kɛ bo la ala sila dabali man mangoya ko banna a banna mɔgɔ yɛrɛ t'e ɲininka yɛrɛ bon i b'o mɔgɔ qualité dɔ o de b'a ka diɲɛnatigɛ bɛɛ kɛ waati bɛɛ a bɛ dingɛ kɔnɔ a bɛ don karamɔgɔ ni fɛnw kan mɔgɔw b'a fɔ ko kunnafɛn tɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ kɛ mɛ k'a fereke a siri bɛ siri la n'u y'a kɛ muso la i tɛ furu sira siriw bɛ siri la hali ni terrain b'i bolo n'i y'i ka terrain san k'a ban pewu dabali bɛ yen n'u y'a kɛ k'a nasiji bɔ i ka terrain na foli bɛ taa lahara i tɛ se ka wari sɔrɔ k'o terrain e t'o terrain kelen kɔni jɔ sa hali tɛ so passement wula la bon o kama mɔgɔ 100 bɛ yen nɔ u b'a fɔ ne ye terrain san bon depuis n ye terrain san n ye dɔɔnin k'a la dɔrɔn n jɔra a bɛɛ jɔli tɛ gansan ye fo maaw k'o dɔn a dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dabali dɔw bɛ yen dɔw ta i bɛ taa sɔrɔ juguya dɔw bɛ yen u b'a kɛ k'a to yen bon ne ye nafolo sɔrɔ n'i ko k'i b'a don o la o nafolo bɛ tiɲɛ fɛn o fɛn bɛ na ni sababu ye k'o nafolo ko tiɲɛ ko bɛ tiɲɛ ne y'a f'i ɲɛna n ko mɔri b'i siri fo mɔri b'i da ka sunɔgɔ a tɛ se ka wurudi kɛ tuguni ka mɔri kamalen yɛrɛ fereke k'a da a tɛ se ka papaga k'a yɛrɛ ala kɔlɔsi ta dɔrɔn a tɛ sunɔgɔ kɔlɔsi wa ala tɔgɔ yɛrɛ t'i baara donc siri sera ka karamɔgɔ yɛrɛ meleke k'o da yɔrɔ min na siri bɛ client to yen a tɛ maa to yen donc o kama i da magara jiri min na n'o ye garo gili ye ni dɔnnifin ye ni dɔnnifin ye parce que dɔnni ye damadɔni dɔnɔ de dɔnni dɔw bɛ yen olu ye dɔnni finman ni bɔcogo ni kɛcogo ni bɔkan garo gili bɔkan b'a la bɔcogo b'a la bɔ waati fana b'a la ale ye safinɛ dɔ ye siritigɛ safinɛ mun don ale bɛ siri tigɛ ka dayɛlɛli kɛ parce que siritigɛlan dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ i b'a di mɔgɔ ma a bɛ siri tigɛ mais a tɛna dayɛlɛli ye mais garo gili bɛ siri di tigɛ ka bɔ mɔgɔ la dawali mana kɛ hali n'a ka ca ni san 20 n'i y'a di a tigi ma n'a y'a ko a b'a wuli ka bɔ a la et puis o kɔfɛ tuguni a bɛ na ni dayɛlɛli nka ne n bolo donna ko min na n ka ko tiɲɛna n'i ye garo gili safinɛ d'a ma ni muso don muso b'a ko 4 de muso bɛ koko 4 de kala kalo kɔnɔ a tɛ ko don o don dɛ c'est à dire ni safinɛ n'i y'ale sɔrɔ ni kalo jɔra dɔrɔn a koko 4 sɔrɔ kalo kelen kɔnɔ i ka safinɛ ni tɔ garde i bolo e ka jateminɛ kɛ o kalo tɔ la de n'i y'a sɔrɔ ni furuko don i bɛna lajɛ sisan n'a sɔrɔ cɛ kun ka ma ka woro bɔ i kama k'a ko bulo kelen don mariage tɛ ka kɛ fa bɛ kari a yɛrɛ la a yɛrɛ na date to a yɛrɛ a ye sila o dɔ ye tiɲɛ sila n'a sɔrɔ i yɛrɛ ka garijɛgɛ ko tiɲɛ bɛɛ ou bien ko n'i bolo donna ko min na k'a ti ɲɛ garo gili safinɛ ne yɛrɛ don n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ne b'a fɔ ko k'u sura ka di c'est à dire kana kɛ i y'a kɛ kalo kelen dɔrɔn ka d'aw ma safinɛ in tɔ garde i bolo ou bien n'a ka di i yɛrɛ hali n'i bɛ se ka den 10 t'a la den 10 t'a la i ka garde ni sigari yɛlɛla kuma o kuma ni sigari yɛlɛla waati b'a kɛ an yɛrɛ mun ye dɔnnibagaw ye anw ti kalo don ka kalo ban n'an ma ko sayifi dɔ la n'an ma dafu dɔ kɛ anw yɛrɛ t'a kɛ parce que anw b'a dɔn fɛn mun b'a kɔnɔ o kama maa mun bɛ ko mun kɔnɔ o bɛ ko gɛlɛya ni ko fɛn mun bɛ ko kɔnɔ o b'o dɔn ka tɛmɛ aw kan siga t'a la donc o kama ni siri sera ka bɔ mɔgɔ ka ɲɛnamaya la
ani datuguni sera ka bɔ mɔgɔ ka ɲɛnamaya na a b'i dɛmɛ i ka ko 111 na a bɛ ɲɛ n'o de fɔ ni juguya sera hakɛ dɔ ma a bɛ adamaden ka ala wele yɛrɛ fitinɛ a b'a dolo sa n'a y'i ka dolo sa i b'a ye mɔgɔw de bɛ datugu ala wele tɛ k'i bolo ko mun bɛ marché tuguni parce que i ka zuhalu datuguna i ka mushtara datuguna i ka utoridu datuguna i ka marigu datuguna i ka khamaru datuguna i ka shamshu datuguna mun bɛ dilan tuguni foyi a banna o ye fermeli de sa da choix da la Allahu akbar donc kama an b'a fɔ mɔgɔw ye garo bili safinɛ ɔ seli a labɛnnen don a labɛnnen bannen bɛ bannen don pewu ok kosɛbɛ mais tɔ tora dɔrɔn mɔgɔw ka weleli kɛ dɔrɔn k'a ta n'ala sɔnna ma mali kɔnɔ mali kɔ kan mɔgɔ bɛ yen k'i mago bɛ nin garo lili safinɛ la professeur Makan Seta siritigɛ safinɛ yɔrɔ kelen pe i bɛ morikɛ wele numéro bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ n'ala sɔnna ma minnu bɛ mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ n'ala sɔnna ma i kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ɔ e kan ka dɔ sɔrɔ a la cogo min na morikɛ n'o f'i ye n'ala sɔnna ma nin bɛ dan sigi an ka bi émission yiri kɛnɛ na morikɛ i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi taa in kuncɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafihu darajati wa dudu seli subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin aw bye bye